Ne ko mama i taara ni mun nkalon tigɛ papa ye ne ko mun ne ye kɛ nafigi ye tan ne mun nafigiya de jali don i kun fɛ mama e t'i fara ka bɔ ne na Aja i fara ka bɔ na fiɲɛ sama et puis bi tila k'i jɔ tuguni ko n ka fara ka bila de mun ne mun kelen na mama e ta nkalon tigɛ papa ye ko ne tun bɛ cɛmisɛnninw ka gɛrɛ ye Aja n'i y'a ye n y'a fɔ dɛ i kun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ na ne kun ma taa e kun taara min a fɔ n ɲɛna kɛ donc ne kan ta yɔrɔ bɛɛ de f'i ɲɛna ne ma ne ta yɔrɔ dɔn ko ne taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ la ne m'i bila o la o i b'a sɔrɔ i taara cɛmisɛnninw ka yɔrɔ la de Aja n'an bɛna ka bɔ kalanyɔrɔ la u bɛ tɛ k'e lajɔ ka kuma mun b'a bali k'e tɛ taa k'olu ka gɛrɛ na sa mun m'o yira e la d'ailleurs o de bolo i y'a fɔ papa ko ne tun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ mama mun ye i b'a fɔ jɛ ye de d'ailleurs nin ka kɛ ne ta fɔlɔ ye nka k'a laban i k'i jɔ papa ma tuguni nafigiya la ko ne tun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ wala i bɛna dɔn n'a ma k'a fɔlɔ n'a laban ye dun e bɛna mun kɛ ne bɛna mun kɛ ma se d'a ma o mais ne ta n'a ma k'a fɔlɔ n'a laban mama n bɛ kabako yir'i la n tɛna n daji la cɛ la bilen i bɛ kabako yira denminajɛ ye m'o den fɔlɔ i tɔ tora sansi kelen dɔrɔn e ka nafigiya wɛrɛ kɛ surtout ne ka vie i k'i da bɔ a la i y'a mɛn e ka vie n'i ye nafigiya wɛrɛ kɛ mama n lamɛn ka ɲɛ a ka don a kana bɔ dɛ parce que n m'a fɔ kuma donna k'a bɛ bɔ de ya a jɔlen wa dalen ne ka sira jumɛn b'e ka vie la voilà ne sira jumɛn b'a la n'i y'a ye kun y'a fɔ i taara de i ma taa kun t'a fɔ ne ka sira b'a la i ka sira t'a la n mago foyi de t'o la i ne tɛmɛ n ka ko kan hali ni n taara yɛlɛma sa i ka mun de b'a la ne ka fɛn ba de e de m'a fɔ i ka sira tɛ ne ka vie la mun de la b'i bila nafigiya la de papa de ye ne ɲininka ne papa kun bɛ ne ɲininka Aja hali ni n tun tɛ fɛ k'an da don i da la hali ni n tun tɛ fɛ k'e tɔgɔ k'a bɔ n da kɔnɔ m'o f'i ɲɛna i dun papa de ye suma ne fɛ ɲininka ne tɔgɔ n'i t'a bɔ fo n'i da giri ne yɛlɛ n'i ta ye fo n'i ɲɛ fila ci sinon i b'a ye para wa yan tɛ a ne bɛ ɲɛ fila ci mɔgɔ kalalamaw de ka ko la e kɔni tɛ a jɔlen ne bɛ lakasa kɔrɔ bilali n'importe quoi i b'i si kɛ nafigiya nɔ escoro Madam, ça va? Ça va. Calme. En fait, Ibadu. abora. Abora. Awo. Nan ne ba fo no fo ga. Awo. Tan bajalo ite aya to ne ala mago yelo. Aha madam. Tan bajalo ite kuma tanawa fe tanawa ga june ma be ko be kenila. Tanawa mana ne bila bara ne mano ke ne mana me bara kuno abi ne bugo. Amana ne ciga ta cila ne mena ne mana na abi ne bugo. Abi ko be kenina toro na sugu be no yin yele amina. Madam, awa be so okay. E be mfo es chenya. Chano roke. Awa te miri de. Ale te miri ga fale te so de ne ya. Nya fam. Iwa sa da tina wolo ge bi. Nana namna kan adama. Kano digiyara rama. Tan bajalo ni kuma na fo be jane re. Ige pro mna kuma fa ama. Atanyo ngore ga. Oge ne tafalama. Awo. Kambe. Awo. papa i tɛ kuma Aja fɛ a dun kɛra cogo di o kuma aw ma taa wala Aja bɛ taa ka bajambila yala la e bɛ ne ɲininka ne b'o fɛ ɲɛna Aja bɛ taa pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna so kɔnɔ ko mun de la ne y'o fɛ ɲɛna k'ale taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛn na mama e ye ne t'ale gɛrɛn dɔn mama yɔrɔ ne kan de k'i ka karabaca ni ka nafigiya escura kun tɛ baŋɔ yɔrɔ juguman da ka kan de mama nafigiw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn e bɛ se k'i kale k'e ma taa cɛmisɛnninw ka gɛrɛn na i bɛ se k'i kale a e fana bɛ se k'i kale k'e ne ya nafigi ne min ye ne t'a fɔ et puis fɛnɛ papa ye ne ɲininka ne papa kuma ne ɲininka ne tɛ n da don e ka vie la mama ça suffit e ka vie tiɲɛna a ɲɛna a bɛɛ ka kan ne ma mama andale yon toro way Aja c'est bon e ɲɔgɔnna nafigi bɛ j'ai dit c'est bon mun de bɛ ni papa fina ka kan de mama ma se ale doga tun na fika dɔgɔnya a ka ɲi tan n'i yɛrɛ bonya ne b'i bonya n'i dɔgɔya ne b'i dɔgɔya ale papa e bɛ ka kan mama yɛrɛ mɔgɔ tɔɔrɔ wale mama ale ne tɛ fɛ k'e ye yan ne kuma tɛ k'a mɛn escoro ye aw bɛna n ladimi dɛ kana an sɔrɔ an ka so ko min k'i tɔɔrɔ a bɛna n ladimi ale kelen tɔgɔ la Aja i b'a fɛ k'e kelen de den Aja n tɛ fɛ k'aw fila si nɛ mankan mɛn tuguni aw tulo bɛ na
mun kɛra ne bolo kunun an ye nin kuma bɛɛ kɛ ka ban Aja de wulila la. ne wula ne na figa de fɛnɛ ko Aja i kuma ka taa ɲininka dɛ mais papa ne e te fina tama ma bi na figa ke ta papa non mais alen te ven kunun ne ye ɲininka e m'a fɔ ne ɲɛna k'e ma taa i ka ban an papa ne ma te mais mama na kalba ke mama ke papa Ayi, e ayi. sur e me se ka dalo parce que Non. mama ina figa ne se ka na figa te kala ba cholo to ba ma dan so n'a sɔrɔ i ma taa i ka N'a ban sɔrɔ c'est bon papa ça kuma ne ɲininka ne kun tɛ da don i ka vie la ale a ka ɲi sa n y'a faamu mais an ka nin bɛɛ to yen sa e mama n tɛ fɛ ka nin kuma in n tɛ fɛ ka nin mɛn yan tuguni aw tulo bɛ n na mais kan ga de papa ayi c'est bon a ye nin kuma in ka ɲi tan n tɛ fɛ ka nin kuma in ɲɔgɔnna mɛn yan tuguni aw ye denmisɛnninw de ye aw y'a continuer aw ka kalan fɛ aw ma se yɔrɔ si fɔlɔ aw tulo bɛ n na na fam aw bilalen don min na o ye kalan de ye a ye kalan kɛ n'aw tilala kalan na avenir ɲɛnamaw b'aw ɲɛ aw tulo bɛ n na aw ma taa ekɔli la bi mun na papa mishi mana ka man misi ma ŋɛnɛ aw nana au lieu que aw ka kaye ta ka leçon ta a bɛ taa kɛ mankan ye ne Ah? kilalo nafa duma bɛ nin mankan na n'a fɔra aw bɛ na examen kɛ ɲinan aw t'aw basé a ka kalan kan aw mɔgɔ fila bɛɛ aw bɛɛ bɛ kilasi kelen a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ka exercice kɛ o ma fisa ni nin ya papa de même di mama akada akele ka tage donc aka kete papa mais aka da bunu ka n tɛ fɛ k'aw ye mankan na yan tuguni Aja e de ye kɔrɔ ye n tɛ fɛ k'aw ye mankan na yan tuguni aw bɛɛ k'aw bila aw yɛrɛ place la dɔgɔnin k'a yɛrɛ bila dɔgɔninya place la kɔrɔ fana la même chose dɔgɔnin kana kɔrɔ dɔgɔ o dɔrɔn ka C'est bon. Ne y'a bila kɔrɔmusoya place la ne b'a bonya. awɔ n y'a ni bɛ faamu kɔrɔmuso place sisan sisan jumɛn bɛ i bɛ kan bonya donc ni bila aw bɛɛ k'aw yɛrɛ bila aw yɛrɛ place la n'o kɛra o y'a bannen a y'a faamu examen yɛrɛ tɔ fɛn min tɛ tɛmɛ 2 mois kan aw t'aw ka examen préparer a y'aw jija aw kana na examen échouer ɲinan dɛ aw tulo bɛ n na awɔ papa ayiwa n tɛ mɔgɔ ta dɔn papa ne kɔni m'a sɔrɔ E b'a sɔrɔ jɔn de bɛna jɛ sisan Aja? Jɔn de bɛna jɛ? n ye mama tɔgɔ fɔ yan E bɛ se ka ne tɔgɔ c'est fɔ bon de? c'est n bon tɔgɔ fɔ a ne b'a dɔn aw Ni mɔgɔ fila bɔndala. bɛɛ b'a sɔrɔ courage min b'a la aw bɛɛ bɛ passer a y'a faamu awɔ papa an ka laɲini y'o de ye aw bɛɛ ka examen sɔrɔ n'ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ a ye courage ta a tɛ ɲɛ a tɛ taa ni courage tɛ dɛ a y'a faamu ni papa n b'a dɔn n'aw ye examen sɔrɔ école tɔ kɔni aw tɛ na o kɛ yan ou bien Ne kɔni tɛna a wali tɔ kɛ. e bɛ t'i ta tɔ kɛ min Faransi. faransi de ka di ye ok problème t'a la ne ka tubabudenni filɛ sa i kɛ pewu i y'a mɛn han n'i ye defu sɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa faransi mais papier ko bɛɛ labɛn i bɛ taa école tɔ kɛ i y'a faamu Aja nan papa e dun m'a dɔn e ta kɔni o bɛ sɔn ka kɛ Amérique ye papa ne bɛ n ta tɔ kɛ yan ka di ne ee yan ka den ye nin ye seere serieux papa Papa ne fana bɛ to yan nɔ. no mama mun ye ɲɛw ka don jɔ la ko dɛ papa n tɛ foyi ɲɛw yɛrɛ ne kɔni bɛ n ta tɔ kɛ o dɔrɔn ayisa o tɛ sa ɲɛngoya tɛ sa i b'a dɔn han I tɛ n to yen nɔ. c'est bon sa an ka nin ka ɲi ta aw bɛɛ bɛ to yan a y'a faamu komi tagali man di nin ye a man di ye aw bɛɛ bɛ to yan a b'a ka école tɔ continuer a ye courage ta dɔrɔn min ka gɛlɛn dɔrɔn o ye examen sɔrɔli de ye a y'a faamu du courage han awɔ Pai pai ne bɛ ka t'e yɛrɛ de fɛ yen Munna ne fɛ yen nɔ ne bɛ k'e wele e tɛ ka ne ka appel ta ne ka telefɔni ne yɛrɛ kun ka tigi fɛ o ko la ne ka telefɔni tununa ne bɛ n ba i appel la mun na ne ka telefɔni de tununa n'i ka téléphone tununa ne ka wari tɔ dun cɛ wariko ninnu kɔni waati ne bolo yan dɛ wa waati ne bolo fana ne kun ka tigi fɛ ne ka ne ka telefɔni yɛrɛ ko la parce que ne ka telefɔni ta ne ka pisi ne ma t'o bɔ fɔlɔ wari dun b'o de kɔnɔ ne ta di ne na t'i fɛ la dɔ in de la wa i ka o fara dɔ in kan dɔrɔn e bɛna taa ne fɛ yen nɔ Awɔ. ko zon ye ka téléphone ta Awɔ. ne ka wari tɔ b'e la e ma se ne fɛ o ko la hali n'i ka téléphone taara ne ka wari tɔ min b'e la e ma se ne fɛ o ko la zon ye ka téléphone ta wagati min na e hakili jiginna ne la o de la o tɛ an tɛ ka kuma f'i ɲɛna n'i ye baara kɛ n b'a bɛɛ d'i ma ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n'i ye kɔrɔlen sara an bɛ kura kɛ ayi i b'a kɛ an bɛ kura ni kɔrɔlen n b'a bɛɛ d'i ma ɲɔgɔn fɛ ne ni n ka pisi bɔra dɔrɔn n b'a fɛn d'i ma wari d'i ma ne bolo tɛ maga i ka baara la tant que e ma ne ka wari kɔrɔ di ne ma o fana ye kuma ye han
wala e bolo ko mun de don ne ko ne bolo tɛ maga i ka baara la tange ma ne ka bolo wari kana sɔrɔ magal e bolo ke kelen fene de soma do nya i bi se dɔ la dɔ fene bɛ se dɔ la ki n tɔ mɔgɔ wɛrɛ fe yen nɔ de taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ bolo min ye siro mɔ la o bolo kelen bɛ se ka bɔ mɔ la kan'o kɛra n'i y'o kɛ i bɛ mago sa dɛ e b'a dɔn ne b'i mago sa ne ka juru min bɛ la mun e m'a di ne ma an ka bɛn a kan dɛ kan'o kɛra n ye mun f'i ɲɛna wari dɔ in ani bɛɛ m'o fara ɲɔgɔn kan i deli la yɛrɛ y'a mɛn i deli la ka n'i tɛgɛ maga ne la i bɛna ne ka furaw tiɲɛ mais n bɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna ka ɲa de sa sini n'i deli a kɛ ala ka mɛn de i b'a ni kɔrɔlen nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i deli ala ka mɛn pour que ne ka da i la sisan n'i ye ne ka kɔrɔlen di ne ma n'i bɛna t'i ka baara dɔ in ɲɛnabɔ n fɛ n'i ye n ka kɔrɔlen jan n bɛ sɔrɔ ka kuran ɲɛnabɔ i ye parce que e danaya ban kuma tɛ ka fɛn na de ni n ka pise yɛrɛ tɛ kɛ dɔrɔn n bɛna wari bɔ kɔnti la ka n'a d'i ma ɲɔni ka wari bɔ kɔnti la dɛ taa juru ta dɔ fɛ i ka ne ka kɔrɔlen i y'a mɛn parce que e kungo wulila sisan de i bɛna ne sɛgɛrɛ i den la sa e fana k'i den laban joli i den la mɛn ne to yen n delila t'a ɲɛ o a to yen k'an mɛn Salam alaikum. Mama nana koyi. Mama, ça va? Ça va. I ka ko kɛ yan? Dɔɔni. A ye taa so kɔnɔ. I da se mama. Ci dɔ bɛ yen. N se. Ça va? Oui, ça va. E dun bɛ denmisɛnninw lawuli ka taa kan. Munna n t'u lawuli? Ne kan ka ci min fɔ ci tɛ se ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna. Ou bien n'i y'a dɔn a bɛ se ka f'u ɲɛna i bɛ se k'u wele ka na n b'a f'u ɲɛna a tɛ ne tɔɔrɔ. Ok. Komi i y'o lawuli ka ban i bɛ se k'i ka ci fɔ. E kun bɛ yala yala fɛn fɛn kɛ n bɛ taa n terikɛ fɛ yen dɛ n bɛ taa Zumana fɛ yen n bɛ taa Burama fɛ yen n bɛ taa Siyaka fɛ yen ne bɔra a ko bɛɛ kalama. Awɔ ne y'a f'i ye n'a tolila a kasa bɛ bɔ mɔgɔninfin yanni ka ko kɛ i miiri fɔlɔ i miiri e ma miiri dɛ. Tata. Wa e tɛ hɔrɔn ye i tɛ hɔrɔn diya ɲɔgɔn ye bɛɛ kun kan ka sɔgɔnin kɛ fo e. Donc nin ye bi ta ye quoi. Komi e bɔra bɛɛ kalama a tolila a kasa bɔra e y'a kasa mɛn n'i y'a kasa mɛn a banna. Ka mun ban. Ne t'a dɔn i bɛna min fɔ ne ye tuguni. Ka mun ban o y'a daminɛ tɔ la de n'i tɛ min dɔn n'a sɔrɔ i sigi dɔrɔn i bɛ wuli k'i jɔ n'a sɔrɔ i dalen don i bɛ wuli k'i sigi n'a sɔrɔ i tun bɛ lafiya la ɲani de daminɛ tɔ filɛ nin i ka hɛrɛ nin y'a bannen nin e kan ka ɲani de fo ka taa f'i ɲani na mɔgɔ tɛ miiri o kan ka ɲani de o ni hɛrɛ man ka taa ɲɔgɔn ye n'i ye waliden dɔ tɔɔrɔ i kan ka ɲani de. K'a ban a ma daminɛ fɔlɔ. Ça fait i bɔra i ka yala yɔrɔ la ka na sɔrɔ n bɛ n ka lafiya la n ka du kɔnɔ i bɛ fɛ ka na n tɔɔrɔ fana quoi. N'o de f'i ɲɛna ne k'i tɔɔrɔ i da ka n'i tɔɔrɔ sinon ne m'i tɔɔrɔ mɔgɔninfin n'i da ka in tɔɔrɔ i b'a tugu ta ka da mɔgɔw kunna sinon mɔgɔ tɛ mɔgɔ m'i tɔɔrɔ. Ok sani i ka na munumunu kumaw da fɛ i y'a don tan i y'a bɔ tan n bɔra a bɛɛ kalama min bɛ yen i t'a ɲɛfɔ n ɲɛna. I b'a dɔn koyi e b'i yɛrɛ kalalafili k'i yɛrɛ kalabantiya ko min bɛ yen e b'a ko dɔn pɛrɛ wa ne yɛrɛ b'a dɔn fana i b'a dɔn yanni k'i munumunu kɔdaw la yanni k'i kɛ tan e b'a dɔn. Madame ni min kun ni kan cɛ i t'a fɔ o kɛlen ka min ɲun kun dugu kɔnɔ yen i taara yala i bɔra i ka yala yɔrɔ la o ye nkalon min ɲun kun n'i y'o ɲun ka na k'o ye tiɲɛ k'a i ɲinɛ b'i yɛrɛ ye dɛ. K'a ɲinɛ kun a f'u ye min di e ma sinon k'a ɲinɛ kun u ma fɛn ɲinɛ kun na u ye min fɔ o ye tiɲɛ de ne y'a fɔ n'a tolila kasa bɛ bɔ u ye min fɔ o ye tiɲɛ de wa e fana ye min kɛ o fana ye tiɲɛ de i b'a dɔn. Mais i ye min kɛ o ye tiɲɛ ne min ye o tɛ se ka fɔ de yan n'a tɛ se ka fɔ ala ni kira kama cɛ to n ka lafiya sa. E b'a dɔn pɛrɛ
mun de bi ne bɛ mun dɔn a muso cɛ i yɛrɛ fana ka ko ma nɔgɔ dɛ mais n tɛ fɛn wɛrɛ kɔni f'e ɲɛna dɔ bɛ taa kɔ woyo mɔgɔ dɔ bɛ taa fɛ nin na mais n tɛ fɛn f'i ɲɛna i sigilen tɛ n'a fugula lahara jugu i kunna yan n bɛ ko yira e la dugubasigi na e ma sigi ni min ye e b'i ta yɔrɔ ɲini n tɛ fɛn f'i ye o. Tata ka ni tile fila in comportement n tɛ k'a faamu fiyewu mais mun bɛ o juste cɛ kɔrɔ a ma bɔ ne ka plan in de kalama attends faut que ne k'a fɔ nin ye joona quoi pour que sinon n'a bɔra a kalama ka sɔrɔ n m'a fɔ a ye a kana na kɛ problème ye n bɛ solution kɛ n bɛ nin fɔ nin ye quoi n b'a fɔ a ye Aja, me min f'i ye ɲɛnamaya ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a ta depuis wolodon fo ka taa fɔ k'u ka saya u tɛ hɛrɛ y'u ɲɛ la i b'a fɔ dɔw fana bɛ yen cogo min na k'a ta depuis wolodon f'u ka saya u tɛ tɔɔrɔ y'u ɲɛ la mais a t'i n'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye tɔɔrɔ y'u ka denmisɛnninya la ka taa s'u ka saya ma k'u ye fɛn de kɛ Ala la u ma fosi kɛ Ala la wa minnu fana bɛ yen depuis denmisɛnninya la fo ka taa se u ka mɔgɔkɔrɔbaya wagati ma u ma tɔɔrɔ y'u ɲɛ la a t'i n'a fɔ u ye fɛn de di Ala ma u ma fosi di Ala ma Ala b'a ka ko kɛ ko min y'a jari masa in tɛ jalaki dɛ. n y'a faamu o ye tiɲɛ fɛnɛ masa in tɛ jalaki ne ye mun kɛ don min i b'a sɔrɔ o de ka di I ka o kuma o ye tiɲɛ mais kuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ to k'an sigi k'an yɛrɛ ɲininka mun de la ne ka ɲɛnamaya kɛra tan. Umu i ka pewu mɔgɔ tere t'i nɔ ye i b'a sɔrɔ i da bɔgɔ la a bɛ tan de mɔgɔ i ka sɛgɛn n'a ma ban yɛrɛ tɛ na dɛ ni sɛgɛn fɔlɔ dar'i bɔgɔ la f'i ka sɛgɛn kɛ mais dɔw bɛ yen ala yɛrɛ fɔ ka da o bɔgɔ la ka sɔrɔ ka na sɛgɛn na kɔfɛ nka yɔgɔ fila ma ɲi mɔgɔ la mɔgɔ ka fɔ bi i ma ɲi sini ka fɔ i ɲɛna o cɛ ka ɲi mɔgɔ ka fɔ ko bi k'i nana sini tiɲɛna o cɛ ma hadamaden na. I ka nin kuma in diyara n ye trop nin bɛna to n bɛ hakili to n ka koyataw la ka se k'an yɛrɛ minɛ ka ɲɛ. A daminɛ la ne yɛrɛ tun ye filɛ mɔgɔ jugu ye ne tun bɛ ka siran ka gɛrɛ la mais ko nana gɛrɛ la n tun bɛ kɛ ko bila minɛ kɔnɔ n'a dɔn i t'o mɔgɔ fasugu mɔgɔ jugu ye. Aja ne bɛ min f'i ye ne tɛ mɔgɔ jugu ye koyi e filɛ ka ne faamu cogo min n'a sɔrɔ bɛɛ tun ye ne faamu tan ne filɛ gɛlɛya min kɔnɔ ne tun tɛ kɛ ni gɛlɛya kɔnɔ bi. ne y'a faamu bɛɛ min faamu tɛ mais o mɔ ɲɛnamaya yɛrɛ de ka gɛlɛn kabi wolodon n'a fɔra i ma ko cɛ o ye baara de dabɔlen dɛ i k'i cɛsiri pour que i ka se k'i ka ɲɛnamaya dilan ka ɲɛ. Aja e ka nin kuma ninnu ka di ne ye dɛ walayi ne tun bɛ ka mɔgɔ sugu minnu ɲini ɲɛnamaya la e ɲɔgɔnw de don mais ala sɔnna k'e don ne garisɛgɛ la fɛn ma diya ne ye k'a bɔ walayi. Umu ne bɛna taa so. E bɛna taa so kelen cɛ ala an ma baro caman kɛ. An bɛ bɛn n'a siɲɛ wɛrɛ. oyi na n y'i bilasira kɛ. e bi a mɛnna ça va Oui, ça va. ko kɛ Dɔɔni. mun b'i la i dun wɔsilen don tan Bajalo. Daga wulila sɔngɔla ma ye. daga jumɛn wulila sɔngɔlama ye A gɛlɛyala fo ka taa fɔ a gɛlɛyala. jaso jumɛn de gɛlɛyara n bɛ kuma kɛ A bɔra a kalama.
Ka bɔ jumɛn kalama? Jɔn bɔra a kalama? Tata bɔra an ka ko bɛɛ kalama. Tata ye jɔn ye? Bajalo muso fɔlɔ kɛ. Ne taara so bi. A nana ka bɔ dugu kɔnɔ ka na fan bɛɛ kɛ mankan ye. I bɛ min na dugu kɔnɔ bɔra a kalama, a bɛɛ ɲɛfɔra an ɲɛna. Mɛna seliw. Ne bɛna e ɲininka. Dutigi 2 de wa 1 de don? O fana ye mun kuma ye? Ɲininkali tɛ. Da cɛ ti dɔn ka ban. Donc n'i y'a faamu, e muso de b'e mara so kɔnɔ. Bajalo i fana ka kuma ninnu dabila sa. Mais nin y'o de ye. Nin t'o ye. E tɛ Tata dɔn walahi bilahi. N bɛ n'i ɲininka, ni Tata bɔra a kalama o ye diɲɛ wuli ko de ye. Ala de don wa? Ou bien jinɛ de don? Muso in banko tɛ dɛ. Bajalo Tata banko tɛ. Tata ye muso de. E ye cɛ de. Tata de bɛna e mara e fɛ yen k'a donko ka ca a bɔko ka ca. Jaso n bɛ min f'i ye, i t'i yɛrɛ kɛ cɛ. Kana na nin kuma sugu yɛrɛ fuma. Kana na nin fɔ ne yɛrɛ, ne yɛrɛ tulo ka nin mɛn o 2 yɛrɛ. Bajalo an ka solution k'a la a bɛ ɲɛ cogo min na an ka kɛ. Solution? I ni jɔn? I ni ne? I yɛrɛ ka kuma tɛ. Daga wulila sonkala ma. I bɛ to o tɔ fɔ kɛnɛma, o tɛ fɔ ne fɛ yen. N'i kɛra cɛ ye kuma, n'i sera k'a bɔ Tata ta la, i bɛna ne fɛ yen ma. Wuli. Da i wuli yɛrɛ. Wuli ka bɔ kɛnɛma. I bɛ n gɛn a Bajalo. N'i gɛn ni Tata ɲɛna a la, i bɛna fɔ ne ɲɛna ma. Bajalo sabali sa. N'i yɛrɛ kɛ cɛ kuma bɛ na, i bɛna fɔ ɲɛna. Wuli. Ko ne nana e ka solution de kan. I ni jɔn? Ta kɛnɛma. Wuli. Wuli Jaso. Ta. I bɔra ni ɲɔgɔn na. Donc n'i y'a faamu, Jaso muso de bɛ Jaso mara a ka so. Ni ne taara a tɛna fɔ k'a bɛ ne yɛrɛ mara. Kuma t'a la. Ne kan ka min kɛ sisan n b'o dɔn.